Maintenant, nous allons demander au missionnaire Assad Majib pour un exposé le dévouement des compagnons du Messie promis, alayhi salatu wassalam. Amis sœurs du Niger. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Cher président de séance et mes frères et sœurs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aujourd'hui, le sujet sur lequel je voudrais présenter quelques récits est un sujet très important pour nous aujourd'hui. Et il est intitulé « La sincérité et le dévouement des compagnons du Messie promis, alayhi salatu wassalam ». Alhamdulillah, an ka karamɔgɔkɛ ale ye Niger amir de ye, Niger jamana o Ahmadiyya ɲɛmaa de ye nin ye. Ale y'a ka kuma daminɛ, a ye tanga ɲini Ala subahana wa taala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma, ka sinsin ni Ala subahana wa taala tɔgɔ barikama ye. Ale min ye foroba hinɛtigi ye, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi. O tɛmɛnen kɔfɛ, a ye ayan kelen kalan ka bɔ kuranɛ kɔnɔna na suratul Anfali la. O ayan kɔfɛ, a ko k'a daminɛ kɛnɛ in ɲɛmɔgɔw ma fo kana se jama bɛɛ lajɛlen ma, kɛnɛ in naba kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ale bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ale nisɔndiyalen don ka kuma ta aw ɲɛfɛ wulada in na, ka kuma mawdu'u ka mawdu'u min ni a nafa ka bon kosɛbɛ. O mawdu'u in de ye Imam Mahdi alayhi salam a ka sahabaw olu ka cɛsiri an'u ka kɔnɔnajɛlenya o ye o min kɛ Imam Mahdi alayhi salam nɔfɛ Ahmadiyya kɔnɔna na, ale bɛna kana kuma o de kan. En parlant de ces sahaba, le Messie promis et Imam Mahdi alayhi salatu wassalam dit: Je rends grâce à Allah le Tout-Puissant, qu'il m'a accordé une communauté sincère et fidèle. Je vois pour la tâche et l'objectif pour lesquels je les appelle, ils avancent avec une grande rapidité et un grand enthousiasme. Chacun cherche à devancer l'autre selon son courage et sa capacité. Et je vois qu'il existe en eux une vérité et une sincérité. Lorsqu'un ordre est donné de ma part, ils sont prêts à l'exécuter. Donc le Messie promis, alayhi salatu wassalam, il avait un très grand regard pour ses compagnons. Dans ce passage, il est en train de dire que chaque fois que je dis quelque chose, les sahaba, les compagnons du Messie promis sont là ils attendent que dès qu'ils entendent, ils vont obéir. Telle était la situation des sahaba du Messie promis, alayhi salatu wassalam. Il dit que, à un autre endroit, l'imam Mahdi, alayhi salatu wassalam, il a dit que une des grandes causes que Isa alayhi salatu wassalam a subi des difficultés, c'était que les compagnons de Isa alayhi salatu wassalam n'étaient pas à la hauteur du dévouement et de la sincérité. Mais les sahaba du saint prophète, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, eux, quand on les regarde, ils étaient prêts à sacrifier leur vie, leurs biens, leur temps, tout. Et on a vu ça dans l'histoire. Ils se sont sacrifiés. Ils ont sacrifié leurs enfants. Ils ont sacrifié leurs épouses. Ils sont partis en guerre. Ils ont toujours obéi au saint prophète sallallahu alayhi wa sallam. Mais les autres prophètes et leurs sahaba, leurs compagnons n'étaient pas à la hauteur. Mais dans la lumière des récits des sahaba du saint prophète sallallahu alayhi wa sallam, les sahaba du Messie promis alayhi salatu wa sallam aussi, ils ont montré les mêmes exemples que les sahaba du saint prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ako Imam Mahdi alayhi salam
ka bɛni a ka sahabaw o n'a nɔfɛmɔgɔw ka cɛsiri n'u ka farifoni ye Imam Mahdi alayhi salam a kumana a ko ale Ghulam Ahmadu a bɛ tanu bila Ala subhanahu wa ta'ala ma a bɛ Ala tanu ka Ala barikada masa min ye sahabaw di ale ma masa min ye nɔfɛmɔgɔw di ale ma nɔfɛmaa minnu ni o fari foninen don ni o kɔnɔnajɛlen don ale ye o cɛsirilen don sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la o kumana waati o waati ni ale ye o wele ka na baara dɔ ma o bɛ na ni farifoni ye ani cɛsiri ani teliya ye fo o dɔ bɛ dɔ kɔn o baara ɲuman in kɛli la wa o ti farifa foyi sɔrɔ o baaraw la sanga ni waati ni ale ye yamaruya di u ma o bɛɛ lajɛlen bɛ girin ka na o yamaruya in waliyali ma a ko ale Imam Mahdi bɛ barika da Ala ye Ala min ye o nɔfɛmaa sanumaw nɔfɛmaa kɔnɔnajɛlenw di ale ma a ko o la Imam Mahdi alayhi salam a y'a jira k'a fɔ Nabila Isa alayhi salam a ye sɛgɛn minnu sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ sɛgɛn ninnu o kumana o kun ye jumɛn ye walima cause jumɛn b'o la sɛgɛn ninnu sɔrɔla ka d'a kan ko a nɔfɛmaw a ka sahabaw olu ka kɔnɔnajɛlenya anu ka Ala ko anu ka farifoni kun ma se a seyɔrɔ la Nabila Isa alayhi salam a ye gɛlɛyaw sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka da o yɔrɔ in de kan a ko nka min ye Alakira Muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam ale ka sahabaw a n'a nɔfɛmɔgɔw olu ka Ala ko anu ka farifoni a kun sera seyɔrɔ la kira si nɔfɛmɔgɔw ma se seyɔrɔ min na a ko an y'o ye tarikuw kɔnɔ ani i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛnniw kɔnɔna na k'a fɔ Alakira sallallahu alayhi wa sallam a ka sahabaw olu y'a jira sira bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ olu labɛnnen don ka don da bɛɛ lajɛlen fɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ Alakira sallallahu ka yamaruyaw waliyali sira fɛ a ko o suma kelen la Imam Mahdi alayhi salam ale nana Alakira sallallahu kɔfɛ o kumana Imam Mahdi nɔfɛmaw olu fana ye tali kɛ Alakira Muhammad sallallahu ka sahabaw de la ko olu de ladegi wa olu fana ye o misaliyabaw waliya o yɛrɛ la ni ka jɔ Alakira sallallahu a ka sahabaw o jɔnɔn na ka kɛ o ɲɔnaw de ye Imam Mahdi alayhi salam kɔfɛ. Dans le livre Hakikatul Wahi que l'imam Mahdi alayhi a écrit, dans ce livre, il a mentionné plusieurs signes qu'Allah lui a donnés pour sa véracité. Et le 76e signe que Allah lui a donné, il écrit Al-Kaitu alayka muhabbatan minni walitusna ala aini. C'est-à-dire que Allah a dit au Messie premier alayhi wassalam que je mettrai. Donc Allah il est en train de parler, c'est Allah qui va mettre l'amour pour l'imam Mahdi alayhi wassalam dans le cœur des gens. C'est une grande promesse. Et le Messie premier imam Mahdi alayhi wassalam, il a dit que j'ai reçu cette révélation lorsque personne ne me connaissait. J'étais tout seul. J'étais tout seul et Allah m'avait promis qu'un temps viendra où moi je vais mettre l'amour pour toi dans le cœur des gens. Et on a vu après que l'imam Mahdi alayhi wassalam, il a créé la Jamaat et des milliers, des centaines de milliers de personnes, non seulement de l'Inde, des gens de l'Arabie, des gens de l'Europe, les gens de toutes les ethnies ont accepté l'imam Mahdi alayhi wassalam. Non seulement ils ont accepté, mais ils ont fait de grand amour pour l'imam Mahdi alayhi wassalam. Et tout ça, c'était selon les prophéties qu'Allah lui avait données. Ako Imam Mahdi alayhi salam ay gafe do sebe abe fo gafe mimma haqiqatul wahyi o haqiqatul wahyi gafe konona Imam Mahdi alayhi salam akumana wahyu ani Allah subhanahu wa ta'ala kuma nyoya munu ke alayhi ana Allah ka ko munu ke alayhi akumana oluka o kumana o kabako ani o wahyu nu o bi wolonvla ani worona gafe konona Imam Mahdi alayhi salam ayaka wahyu do fo o wahyu indeye alqaitu alayka mahabbatan minni ako Allah subhanahu wa ta'ala ya jira ali Mahdi la ka fɔ abina Imam Mahdi kanu do o kumana mɔgɔ dusukuna fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko ako Imam Mahdi alayhi salam a y'a jira k'a fɔ nin wahyu ala ye nin wahyu in kɛ ale kan ala ye nin kuma in fɔ ale ye waati la waati min ni ale kun dɔnni tɛ yɔrɔ si maa si kun tɛ ale Mahdi dɔn. Ghulam Ahmad ki Ghulam Ahmad ki Muhammadul Mustafa nare takbir Allahu akbar. Ni wahyu in kɛra ale kan waati la waati min ni maa si kun tɛ ale Mahdi dɔn
fanga famu fana ka fɔ Imam Mahdi alayhi salam ale fatuli olu sisan cɛ a ka ca san 100 ye o waati y'a sɔrɔ maa si tun t'ale dɔn Ala ye nin wahyu in k'a kan k'a fɔ n bɛna e kanu don maaw dusukun na fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ko o wahyu in tiɲɛtigiyala bi an b'a ye k'a fɔ farajɛla ani arabula ani farafina ani diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ nɔfɛmaa caman de bɛ Imam Mahdi alayhi salam na o nɔfɛmaaw k'a fɔ nɔfɛmaaw b'a nɔfɛ ten o fana tɛ dɛ wa a kanu yɛrɛ de bɛ o la wa o kɔnɔna jɛlen don ka ɲɛsin a ma o tuma Ala subahana wa taala ka nin wahyu in tiɲɛtigiya la. Maintenant, est-ce que seulement il disait qu'on aime l'imam Mahdi et c'est tout, et puis ils n'obéissaient pas au imam Mahdi, ou bien ils aimaient l'imam Mahdi alayhi salatu wassalam et tout ce qu'il disait, sans réfléchir, sans dire pourquoi, comment, quand, ils étaient en train d'obéir tout ce que l'imam Mahdi alayhi salatu wassalam disait, comme les sahaba du saint prophète sallallahu alayhi wa sallam ont fait. Ce n'était pas seulement des paroles de la bouche que oui, on aime le imam Mahdi, on vous aime beaucoup. Mais tout ce que vous faites, vous dites, on va voir si on va obéir ou pas. Non, ce n'était pas comme ça. Leur amour était sincère. C'était un vrai amour. Et le vrai amour, c'était que chaque fois que l'imam Mahdi alayhi salatu wassalam disait même de petites choses, ils étaient prêts à écouter et à obéir. Sami'na wa ata'na. Ça, c'était le vrai amour. Ce n'était pas un amour seulement de paroles, de bouche, mais c'était visible dans leurs actes, dans leur dévotion. De tous les jours, on le voyait. Ako yala Imam Mahdi alayhi salam aka sahabaw oka Imam Mahdi kanu kun ye dala foli dama de ye wa nengun na foli dama do wa k'a fɔ an b'i fɛ yala nengun na foli dama kun do wa walima ni a y'o bila baara la o bɛ baara in minɛ ni sɛbɛ ye wa walima o t'a minɛ ni sɛbɛ ye de a ko Imam Mahdi alayhi salam a ka sahabaw o ka Mahdi kanu kun ti dala foli ye dɛ ka d'a kan olu ka cɛsiri n'u ka kɔnɔnajɛlenya kun bi i n'a fɔ Alakira sallam ka sahabaw ta kun bɛ cogo min o tuma na Alakira sallam ka sahabaw olu ɲɔgɔnna de kun bɛ Imam Mahdi alayhi salam nɔfɛ wa Imam Mahdi alayhi salam a mana yamaruya fɛn o fɛn di o ma o t'a fɔ an bɛna nin kɛ cogo di walima nin bɛna kɛ cogo di waati jumɛn o tɛ ɲininkaliw caya a ko la o kun labɛnnen don sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a ka yamaruyakanw ka a bɔ a sira fɛ k'a sɔrɔ o ma fɛsɛfɛsɛli caman don a la a ko o sahaba kɔnɔnajɛlenw de kun bɛ Imam Mahdi alayhi salam nɔfɛ. Maintenant, je vais présenter quelques anecdotes des sahaba. Comment ils ont obéi au Messie premier Imam Mahdi alayhi salatu wassalam. Dans chaque histoire, il y a une leçon pour nous. Comment nous, on doit être aujourd'hui. Donc, quand on écoute ces histoires, ce n'est pas seulement on écoute d'une oreille et on va, mashallah, c'était des bons sahaba. Non, quand on écoute ces histoires, on doit réfléchir que comment moi, je dois être aujourd'hui en tant que vrai Ahmadi, comment moi, je dois appliquer ces choses-là dans ma vie d'aujourd'hui en tant que vrai Ahmadi. Donc, il faut écouter attentivement ces histoires. Ako la sisan ale bɛna na ka na misaliya dɔw ani tariku dɔw fɔ an ye o tariku ninnu bɛ boli Imam Mahdi alayhi salam ka sahaba dɔw kan olu sahaba ninnu ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ ka Imam Mahdi alayhi salam ka kanu jira ani ka alabatoli jira o tuma na ale bɛna na olu tariku ninnu bɔ a ko tariku ninnu tɛ lamɛn k'a fɔ an y'a lamɛn ten ka wuli ka tɛmɛ dɛ nka tariku ninnu bɛna bɔ de yaasa an k'a lamɛn ka taasi a kan ka miiri a kan kosɛbɛ kosɛbɛ ninnu ye Imam Mahdi alayhi salam o ye a labato cogo min o y'a kanu cogo min o ye a ka yamaruyakan waleya cogo min an minnu ko an Imam Mahdi alayhi salam nɔfɛmɔgɔw ye bi an yɛrɛw kan ka ninnu de ladege k'an sen da o sendanaw na o tuma na ko tariku ninnu bɔkun de ye o ye yaasa an yɛrɛ ka se ka o ka tariku ninnu lamɛn ka olu ladege ka kɛ o ɲɔgɔnnaw ye. Nare takbir, Ghulam Ahmad ki. Nare takbir. Il y avait un sahabi qui s'appelait Hazrat Fazl Ilahi Saheb Akadian. Il était dans la fonction publique. Il a reçu une lettre un jour qu'il va être promu et il va être muté dans une autre ville. Et forcément, son salaire va augmenter, il va gagner plus d'argent, comme il allait être promu. Très content, alhamdulillah, je vais être promu, je vais gagner plus d'argent. Qui ne veut pas gagner plus d'argent? Tout le monde veut gagner plus d'argent. Il est venu chez l'imam Mahdi, il a dit, oh Messie promis, j'ai reçu une lettre de mon travail qu'ils vont me muter dans une autre ville et maintenant je vais avoir un plus grand grade. On va me payer beaucoup plus.
j'aurai beaucoup plus d'avantages. Alhamdulillah, je suis venu vous informer. L'imam Mahdi, alayhi salatu wassalam, il a écouté, il n'était pas content. Il a dit, Fazal Ilahi, les autres gens, ils dépensent des milliers d'argent, des roupies. Ils laissent leur travail, ils vendent leur terrain, ils vendent leurs biens pour venir à Qadian et passer du temps avec moi ici et pour voir les signes d'Allah de la fin des temps. Et toi, tu habites ici juste pour un peu d'argent, tu vas laisser Qadian et tu vas aller dans une autre ville? Il ne faut pas partir. Reste ici. Dès que Fazal Ilahi Sahib a entendu que le Messie premier il a dit de ne pas partir, il a pris sa lettre de promotion, il a déchiré, il a dit je ne vais pas partir. Réfléchissez un instant. Aujourd'hui, si nous recevons, allez, il faut aller dans une autre ville, vous allez être payé plus, vous allez avoir plus d'avantages, vous serez augmenté dans le statut. Mais juste parce que l'imam Mahdi dit de ne pas aller, de rester près de moi, il n'a même pas réfléchi une seconde. Il a dit, ok, si c'est ça que vous voulez, je déchire la lettre et je vais rester. Et il est resté jusqu'à la fin de sa vie, il est resté là-bas. Ça, c'était les Sahaba. Qu'ils n'ont pas pensé à l'argent, ils n'ont pas pensé à autre chose. Pour l'amour de l'imam Mahdi, ils n'ont pas réfléchi une seconde. Et directement, ils ont obéi à ce que l'imam Mahdi a dit de faire. Ako ale be misaliya fɔlɔfɔlɔ min ani tariku fɔlɔ min bɔ an ye o de imam mahdi alayhi salam ka sahaba dɔ ye a bɛ fɔ sahaba min ma ko hadrat fazl ilahi sahib o fazl ilahi sahib ale tun bɛ ka baara kɛ kadian gouvernement baarakɛla kun don imam mahdi ka sahaba dɔ fana kun don a tora o baara de la a nana ka na lɛtiri sɔrɔ k'a fɔ ko a ka baara bɛna yɛlɛma dugu wɛrɛ la wa dɔ farala a ka jɔyɔrɔ fana kan. A mitera a bɛna taa dugu wɛrɛ la n'a sera yen fana baara min a bɛna taa baara min sɔrɔ o yɔrɔ la yen o ye baara kɔrɔtalen ye min ka bon o kumana a ka baara ye a ka sɔrɔ fana dɔ bɛna fara a kan kosɛbɛ a nisɔndiyara ka d'a kan o de ka di bɛɛ lajɛlen ye maa jumɛn de bɛ yen ko ɲɛtaa man di ye a diyara a ye kosɛbɛ o kumana a nana ka na kunnafoni in ɲɛfɔ imam mahdi alayhi salam a ko imam mahdi ne ye kunnafoniya sɔrɔ lɛtiri dira ne ma k'a fɔ ne mitera n kan ka taa dugu wɛrɛ la ka taa baara kɛ o yɔrɔ la yen dɔ fana bɛna fara n ka jala kan dɔ bɛ fara n ka sɔrɔ kan o tuma nisɔndiyalen ninnu nana o nisɔndiya kunnafoniya f'i ye a ko imam mahdi alayhi salam ko a ma a ko fadlu ilahi a ko sahaba caman bɛ yen ne kanubaa caman bɛ yen olu bɛ dugu wɛrɛw la o ni ne yɔrɔ ka jan o b'a ɲini sanga ni waati bɛɛ ka gɛrɛ ne la o tuma dɔw yɛrɛ b'u ka dugukolow feere dɔw b'u ka terrainw feere ka musaka sɔrɔ yaasa ka voyage janw kɛ ka na to ne kɛrɛfɛ ka dɔ sɔrɔ ne ka nɔrɔ la dɔw bɛ musaka caman bɔ u ka rubiya nafolo la yaasa ka voyage janw kɛ ka na to ne kɛrɛfɛ ka dɔ sɔrɔ ne ka nɔrɔ la nka diɲɛ sɔrɔ in kama e nisɔndiyalen don ka d'a kan ko e bɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ la ka taa o yɔrɔ la ko dɔ bɛna fara e ka jala kan dɔ bɛna fara e ka sɔrɔ kan nka e bɛna mabɔli min kɛ ne la dun e bɛna yɔrɔ jiyani min kɛ ne la dun e bɛna yɔrɔ jiyani min kɛ nɔrɔ la dun a ko n'i y'a dan ne mahdi ma ne kɔni b'a f'i ye e kana taa e ka to ne kɛrɛfɛ ka dɔ sɔrɔ nɔrɔ la o hɛrɛ ka bon i ma ni tagali ye ka d'a kan e bɛna taa diɲɛ hɛrɛ de nɔfɛ nka i bɛna min sɔrɔ ne kɛrɛfɛ o ka bon o ye a ko imam mahdi ye o fɔ sahabakɛ in yɔrɔ min na sahabakɛ y'a ka lɛtiri in ta o yɔrɔnin bɛɛ ka lɛtiri in bɛɛ lajɛlen fara fara a ko tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ taa bilen wa min ka taali bɔ a ma a ko an ka ninnu sahaba ninnu ka mahdi kanu lajɛ ani ka kɔnɔna jɛlenya lajɛ ko ninnu tun ye o tuma imam mahdi de kanu ka diinɛ kanu ni diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen ye o kumana u ka ala ko o y'o de bila u ka fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ a ko nin ye misaliyaba de ye an bɛɛ lajɛlen kan ka taa si misaliya min na Allahu akbar Zindabad Allahu akbar. Quand l'imam Mahdi il a fondé la Jamaat, des gens de différents arrière-plans, ils ont accepté l'imam Mahdi. Ils ne savaient même pas beaucoup de choses à propos de l'islam, du Saint-Coran. Ces gens-là, ils ont accepté l'islam grâce à l'imam Mahdi. Parmi eux, il y avait un sahabi qui s'appelait Hazrat Malik Shadi Khan Sahib. Lui-même, il raconte. Il a dit, quand j'ai accepté la Jamaat, je suis venu un jour à Qadian.
Quand je suis arrivé à Qadian, je ne connaissais pas l'islam, c'est quoi, ce que le Coran dit, comment on doit être, un musulman doit être. Il dit, je portais des boucles d'oreilles. Il était venu du voyage. Comme il ne savait pas qu'en islam, il ne faut pas porter des boucles d'oreilles, il portait des bijoux. Il est arrivé et l'imam Mahdi, alayhi salatu wassalam, il l'a vu, il a dit, tu ne sais pas que les musulmans, les hommes ne portent pas des bijoux? Et toi, tu as porté des boucles d'oreilles. Donc, directement, il faut les enlever. Ce n'est pas bon. Lui, il avait accepté l'imam Mahdi, alayhi salatu wassalam. Il ne savait pas ce que l'islam dit. Dès que l'imam Mahdi, alayhi salatu wassalam, il a dit, il est parti, directement, il a enlevé ses boucles d'oreilles. Puis quand l'imam Mahdi, alayhi salatu wassalam, il est revenu à la prière suivante, il a vu Hazrat Malik Shadi Khan Saheb, il avait déjà enlevé les boucles d'oreilles. Il a dit, voilà, maintenant tu ressembles à un musulman. Parce que les hommes musulmans ne portent pas des bijoux. C'est une petite histoire. Mais il y a une leçon dedans pour nous tous, surtout pour les jeunes aujourd'hui. Aujourd'hui, les jeunes, ils regardent à la télé les chanteurs et tout. Ils aiment porter des bracelets, des colliers, etc., etc., parce que les acteurs, les chanteurs, ils portent ça. Mais écoutez, regardez, nous avons accepté l'imam Mahdi, alayhi salatu wassalam. Et quand il a vu quelqu'un qui portait des boucles d'oreilles, il n'a pas apprécié. Et Hazrat Malik Shadi Khan Saheb, lui, dès qu'il a entendu que l'imam Mahdi a dit d'enlever, directement il a obéi ça. Donc ça nous donne une leçon à nous tous, que on doit être des bons musulmans, on doit ressembler à des musulmans aussi. On ne peut pas dire que oui, on a accepté l'imam Mahdi, mais on va porter des bijoux, des colliers, on va ressembler aux femmes. Non. On doit être des bons musulmans, c'est ça que l'imam Mahdi alayhi salatu wassalam s'attendait de nous. Nare takbir. Ghulam Ahmad ki. Ghulam Ahmad ki. Ako sahaba min ka tariku bina bo anye o de ye sahaba abe fo mi Malik Shadi Khan Sahib. Shadi Khan Sahib ako ale kunye maye mami ni aka silamaya faamuya man bon ka da ka waati min imam Mahdi alayhi salam a y'a ka wele da o maa caman ye a ka wele jaabi ka na nɔfɛ ka sɔn a la ka sɔrɔ o kuma na o ka silamaya faamuya man bon a ko ni sahabakɛ kun b'o cɛ la ale sɔnna imam Mahdi la don fɔlɔ min ni ani imam Mahdi ye ɲɔgɔn ye o y'a sɔrɔ ale bɛ a ka diɲɛ kow kɔnɔna na a kɛn bɛ ka tulolanɛgɛ kelen don a tulo la. Ani imam Mahdi ye ɲɔgɔn ye o ye foli bila ɲɔgɔn na imam Mahdi alayhi salam a y'a yɔrɔ min na a ko cɛ ma a ko tulonɛgɛ bɛ ka mun de ɲini e tulo la e t'a dɔn k'a fɔ silamɛcɛw man kan ka tulonɛgɛ don wa tulonɛgɛ ninnu ani kannasiyɛnni ninnu n'a ɲɔgɔnnaw e t'a dɔn k'a fɔ silamɛcɛ man kan k'o kɛ wa o tuma na n b'a ɲini i fɛ i ka nin bɔ i tulo la a y'o fɔ sahabakɛ ye sahabakɛ taara o kɔfɛ a ma mɛn o seginna ka ɲɔgɔn ye imam Mahdi alayhi salam y'a jateminɛ k'a ye k'a fɔ a ye tulonɛgɛ bɔ a tulo la imam Mahdi ko awɔ sisan kɔni i bɔn bɛ silamɛ ɲuman fɛ a ko ka d'a kan silamɛcɛ ka taabolo tɛ ka kannasiyɛnni ninnu ani tulolanɛgɛ ninnu n'a ɲɔgɔnna masiriw musow ka masiriw don a yɛrɛ la a ko silamɛ ɲuman ka taabolo silamɛcɛ ka taabolo ye a ko nin ye misaliya fitinin ye walima nin ye tariku fitinin ye a ko nka a walanda ka bon kosɛbɛ cɛ in a ye imam Mahdi ka ladilikan ta ka ba don a la cogo min ka a waliya o nɔgɔn na cogo min a ko o ye a walanda dɔ ye a ko bi Ahmadiyya funangɛni caman bɛ yen jeune caman bɛ yen o bɛ telew lajɛ o kumana o bɛ internetiw lajɛ balontannaw ka di u ye ani i ka dɔn k'a fɔ dɔnkilidalabaw ka di u ye nka masiri dɔw bɛ olu o kuma diɲɛmɔgɔ ninnu na min ni silamɛya tɛ taa o kumana silamɛ jeunes man kan ka ɲɛbɔ o masiri ninnu fɛ tulolanɛgɛw b'a la kannasiyɛnniw b'a la o kumana bololanɛgɛ camanw b'a la o n'a ɲɔgɔnna ninnu min tɛ silamɛ ka masiri ye a ko o la an man kan ka sama o nɔfɛ an kan ka taabolo de ta taabolo min ye silamɛya yɛrɛ ka taabolo jɛlenw ye ka baara kɛ a kan a ko imam Mahdi alayhi salam ye o walanda in de di ni sahabakɛ in ma ni an bɛɛ lajɛlen bɛ an ta sɔrɔ a kɔnɔna na. Chers frères et sœurs, la prochaine histoire que je vais mentionner maintenant, c'est à propos d'une femme, Ahmadi, une sahabiya. Donc ce n'était pas seulement les hommes qui suivaient l'imam Mahdi alayhi salatu wassalam, même les femmes de cette époque suivaient à la lettre, montraient un grand amour pour l'imam Mahdi alayhi salatu wassalam.
Et il y a une leçon pour les femmes aussi. Les femmes Ahmadis d'aujourd'hui aussi, il y a une leçon. Il est dit que la maman de Hazrat Bashir Ahmad Bhatti Sahib, elle rapporte que une fois, l'imam Mahdi, il a reçu une révélation qu'il doit cuire, préparer du riz chez lui à la maison. Beaucoup de riz. Et tout ce riz, une fois qu'il est préparé, tous les Ahmadis de Qadian, il doit les distribuer chez eux. Une fois distribués, tous les membres de la maison Ahmadi doivent manger ce riz. Parce que c'est un riz béni. Et c'est selon la révélation d'Allah que ce riz va être préparé. Donc, l'imam Mahdi et Hazrat Ammajan, l'épouse du Messie premier, ils ont préparé ce riz. Puis on a distribué dans tout Qadian les plats. Une fois arrivé chez Hazrat Bashir Ahmad Bhatti Sahib, la maman de Hazrat Bashir Ahmad Bhatti Sahib, elle a entendu que tous les membres de la maison doivent manger ce riz. Elle avait un fils qui était à des centaines de kilomètres là-bas, de Qadian. Il travaillait ailleurs. Elle a pris 2-3 morceaux des graines de riz. Elle a mis dans une enveloppe et elle a envoyé ça à son fils, qui était à des centaines de kilomètres de là-bas. Et elle a écrit un mot, que même si ces graines de riz, quand ils vont arriver chez toi, elles seront déjà pourries, périmées. Mais tu dois les manger parce que c'est l'imam Mahdi qui avait dit que tous les membres de la maison doivent manger. Réfléchissez un peu une seconde. Azur a dit que c'est seulement les membres acadiens qui doivent manger. Et cette maman, tellement d'amour qu'elle a pour l'imam Mahdi, ça nous fait rappeler les femmes de l'époque du saint prophète, que l'amour qu'elles avaient pour eux. C'est les mêmes histoires. Elle prend quelques graines de riz, elle met dans une enveloppe, elle envoie à son fils qui a des centaines de kilomètres, elle lui dit de manger, même si c'est périmé. Parce que c'est un riz béni. Et elle a confiance que pour l'amour de l'imam Mahdi, il doit manger ce riz et il sera protégé de tous les malheurs. Ça, c'était les femmes de cette époque. Donc, non seulement les hommes ou les enfants ou les jeunes, même les femmes, aujourd'hui, doivent montrer le même amour, un amour indéfectible pour l'imam Mahdi alayhi salatu wassalam. Nare takbir! Ghulam Ahmad ki! Ako tariku mime tuguni na odiye sabakɛ dɔ Bashir Ahmad Bhatti o sabakɛ in woloba o kumana ale ka kisa de bɛna da nin kan. A ko waati dɔ kɛra Qadian kɔnɔna na Imam Mahdi alayhi salam a ye Ala subahanahu wa taala ka yamaruya sɔrɔ k'a fɔ a ka malo dɔ tobi walima a ka malo labɛn. O malo in Qadian kɔnɔna na Ahmadiyya bɛɛ lajɛlen kan ka jija ka dɔ sɔrɔ malo in na k'a dun. Imam Mahdi alayhi salam ye o yamaruya min sɔrɔ, o wahayu min sɔrɔ ka bɔ Ala fɛ, a ye o kumana a ka somɔgɔw bila ka nin dumuni labɛn. O ye dumuni in labɛn, o kumana ko a y'o bila sa Qadian kɔnɔna na Ahmadiyya du fɛn o fɛn bɛ yen, o ka balo in tilan o du ni ɲɔgɔn cɛ. O ye balo tilan o cogo de la. Ni ka taa dɔ di nin sabakɛ in n'o ye Bashir Ahmad Bhatti ale ka du kɔnɔ. O taara dɔ di a ka musokɔrɔba ma ni k'a ɲɛfɔ a ye o ɲɛfɔ cogo kelen la. Musokɔrɔba a fana ye balo tilan a ka du kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Nka a denkɛ kelen min bɛ yen o bɛ fɔ o kumana fa dɔ fɛ dugujan dɔ la kilo 100 na ale tun bɛ baara la yen nɔ. Ale tun tɛ du kɔnɔ. Musokɔrɔba in k'a fɔ nin ye balo ye min bɔra Imam Mahdi alayhi salam fɛ. Ni ka tila k'a ɲini k'a fɔ Ala ka yamaruya don Ahmadiyya bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ ka dun. Ale ma sɔn cogo si la balo in ka dun ka ale denkɛ in to yen. A ko musokɔrɔba ye mun kɛ? A ye malokisɛ damadamani ta, 3 walima 5 walima 4 malokisɛ damadamani k'o don enveloppe kɔnɔ, ka lettre sɛbɛn ka d'a kan, k'a bila ka taa a denkɛ in yɔrɔ la, min bɛ kilo 100 yiriga la.
a y'a sɛbɛn lettre fana kɔnɔ a ko nin balo in nin ye balo min ni barika b'a la kosɛbɛ ka d'a kan a bɔra imam mahdi alayhi salam de yɔrɔ wa imam mahdi y'a laɲini ahmadiyya bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ ka don a la o balo in mana waati hakɛ fɛn o fɛn kɛ sira fɛ a bɛ se ka kɛ a dɔ la yɛrɛ a bɛ tiɲɛ yan'a ka s'i ma nka hali n'a tiɲɛnen sera ma i ka jija i k'a dun ka d'a kan imam mahdi a bɔra ale de fɛ wa barika b'a la a ko an ka nin misaliya in ta ka da an ɲɛ kɔrɔ ni musokɔrɔba in a ye imam mahdi kanu ka se hakɛ min na a kɔnɔnajɛlen don a ye ka se hakɛ min na a dan b'a la ka se hakɛ min na ko an k'o ta ka da ɲɛ kɔrɔ o kuma na a ko nin misaliya in ti an hakili jigin misaliya foyi la fo n'a bɔra alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka sahabaw de la a ko nin muso in ka nin misaliya in o kɛ misaliya ye o kuma na ahmadiyya muso bɛɛ lajɛlen ma hakaja cɛlaka bɛɛ lajɛlen ma an ka se ka kɛ ninnu ka misaliyaw waliyaba ye an yɛrɛ la ka kɛ ninnu ɲɔgɔnna ye an ka mahadi kanu a ka se ka se nin hakɛ ninnu na o de b'a to an bɛ nafabaw sɔrɔ. La prochaine histoire, Allahu Akbar. La prochaine histoire est rapportée par Hazrat Sheikh Zainul Abidin Sahib Razila Talanhu. Il dit à propos de Hazrat Hamid Ali Sahib, il dit lorsque Hazrat Hamid Ali Sahib est arrivé à Qadian, il avait l'habitude de fumer le narguilé. À cette époque, il y avait beaucoup de gens qui fumaient ça. Ce n'était pas la cigarette, c'était le narguilé. Quand il est arrivé à Qadian, il a vu que les gens ne fument pas ça. Donc, il a cherché. Et il a vu qu'il y a un certain Nizamuddin. Chez lui, il a ça. Il fume aussi. Donc, le soir, il se cachait. En cachette, il allait chez ce certain Nizamuddin. Il allait s'asseoir là-bas et puis il fumait le narguilé et puis il revenait. Après quelques jours, l'imam Mahdi alayhi salam, il a appris que Hamid Ali Sahib, il va chez Nizamuddin. Et Nizamuddin, c'était un opposant de la Jamaat. Non seulement c'était un opposant, mais c'était quelqu'un qui était athée. Il était contre la Jamaat, c'était un opposant, ce n'était pas un musulman, et c'était un athée. Donc l'imam Mahdi alayhi salam, quand il a appris que Hamid Ali Sahib va chez lui, l'imam Mahdi lui a dit, Hamid Ali Sahib, tenez 4 roupies. Prenez cet argent, allez-y au marché, allez-y acheter le narguilé, et puis vous venez et à la maison, il faut fumer le narguilé. Il ne faut pas aller chez Nizamuddin. C'est quelqu'un qui critique l'islam, qui critique le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il ne faut pas aller chez lui. Donc Hamid Ali Sahib, il est parti au marché, il a acheté le narguilé, il est rentré. Et puis pendant 6-7 mois, c'est à la maison qu'il fumait le tabac. Après 6-7 mois, l'imam Mahdi alayhi salam, il a dit, Hamid Ali Sahib, ce serait mieux si vous arrêtez le narguilé. Parce que c'est un acte qui n'est pas apprécié par Allah. Les gens qui fument la cigarette, qui sont habitués au tabac, ils savent que quelqu'un qui est habitué à ça, c'est très difficile de laisser. Parce qu'il est accro à ça, il est attaché, et une fois que le nicotine rentre dans le corps, c'est très difficile. Mais Hazrat Hamid Ali Sahib, dès qu'il a entendu que l'imam Mahdi alayhi salam, il a dit qu'il faut laisser le narguilé, il dit que depuis ces jours, je n'ai plus jamais touché au narguilé. Ça, c'était l'amour que les Sahaba avaient pour l'imam Mahdi alayhi salam. Si aujourd'hui on dit à quelqu'un qu'il faut laisser la cigarette, ce sera très difficile pour lui. En Europe, les gens dépensent des milliers d'euros et de l'argent pour se débarrasser de ça, et même comme ça, ils n'arrivent pas. Mais Hamid Ali Sahib, une fois l'imam Mahdi, il lui a dit que c'est mieux si tu laisses ça. C'est un acte qui n'est pas aimé par Allah. Dès qu'il a entendu ça, il a dit plus jamais j'ai touché à ça. C'est comme si j'avais jamais fumé le narguilé. Son amour, il est parti de mon cœur comme si jamais ça n'a existé. Peut-être, regardez, c'est une petite histoire. Mais il y a une grande leçon dedans. Ce n'est pas l'amour seulement de la bouche que ces Sahaba avaient. Qu'on aime Imam Mahdi, on l'aime beaucoup. Mais si une fois qu'il va dire quelque chose qui est contre nos habitudes, Allah, on ne va pas l'obéir. Non, ils n'étaient pas comme ça. Ils étaient contre ou ils étaient pour. Dès que l'imam Mahdi leur disait de faire quelque chose, sans réfléchir, ils obéissaient. Ça, c'était les Sahaba. Ça, c'était la sincérité. Ça, c'était l'amour des Sahaba pour l'imam Mahdi alayhi salatu wassalam. Nare takbir,
Muhammad Mustafa. Muhammad Mustafa. Ghulam Ahmad Ki. Ghulam Ahmad Ki. Nare Takbir. Ako tariku bimbe danika o de ye sahaba wɛrɛ ye sahaba min ni ale bɛ wele Hamid Ali Sahib. Ale de bɔra dugu wɛrɛ la ka na Kadian kɔnɔna na nka ale negela kun ye minifɛn dɔ de ye a ye minifɛn nin tɔgɔ fɔ u ka kan kɔnɔ u ka kan na a ko sigarɛti tɛ nka a ka surun taba la nka o sisimafɛn ninnu dɔ kɔni don o fɛn min bɛ min i n'a fɔ taba ɲɔgɔnna walima sigarɛti ɲɔgɔnna nka ni sigarɛti fana tɛ kelen ye o waati la o sisimafɛn in o de kun ka di ni sahabakɛ in ye kosɛbɛ a kun bɛ o min waati bɛɛ lajɛlen la ale bɔra a ka yɔrɔ la ka na Kadian a sera Kadian min kan n'a sɔrɔ Kadian kɔnɔna na a minbaa man ca o yɔrɔ la yen o tuma na ale ye fa bɛɛ lajɛlen lajɛ yaasa a ka se ka a sɔrɔ a ka maa sɔrɔ maa min b'a min a n'o ka jɛ ka to o min ɲɔgɔn fɛ a tabalama de don nka a ma maa sɔrɔ fɔ n'a kɛra maa kelen ye o tigilama in fana tun ye silamɛya jugu de ye silamɛ tɛ Ahmadiyya tɛ kuma tɛ a tɔgɔ di silamɛ yɛrɛ tɛ kuma tɛ Ahmadiyya ma wa silamɛya man d'a ye a bɛ silamɛya lagosi nka sabakɛ in negela in kama a bɛ taa o cɛ nɔfɛ ni ka taa o bɛ taa jɛ o minfɛn in na ka o min a ye waati jan kɛ o la Imam Mahdi alayhi salam nana o sɔmi sɔrɔ min kɛ o kuma na a ye cɛ wele a y'a dɔn ka fɔ a bɛ taa du min kɔnɔ a taa kun ye fɛn min ye Imam Mahdi y'o dɔn o kuma na Imam Mahdi alayhi salam y'a wele ka wari d'a ma a ko taa sugu la i ka taa fɛn in san ni ka to ka na min du kɔnɔ i ka min i yɛrɛ ma du kɔnɔ kana to ka taa ni cɛ in ka so ka da kan cɛ in ye silamɛya jugu de ye kana to ka taa a fɛ Imam Mahdi yɛrɛ wari di a ma ka taa taba in san minfɛn in san ka na bila a ka so ni ka to k'a min a taara san ka na bila ka to k'o min a ye kalo 6 7 ɲɔgɔnna kɛ o la don dɔ la Imam Mahdi alayhi salam y'a wele a ko Hamid Ali Sahib a ko i bɛ fɛn min kan ka min ye ten e yɛrɛ y'a dɔn nin ye minfɛn min ni o man di Ala ye baara dɔw min ni a man di Ala ye ka d'a kan mun na a bɛ dankari adamaden ka kɛnɛya de la o tuma na ne b'a ɲini i fɛ i ka a dabila i k'a to yen Imam Mahdi y'a ladi ni ladi cogo la a ko sahabajɛ ko ka minɛ o don fo ka taa kɛ min ye ale ma maga fɛn in na bilen o kɔfɛ Imam Mahdi y'a fɔ a ye yɔrɔ min na a ye sinaso ka jɔ o yɔrɔ la ten a ko an bɛɛ lajɛlen b'a kalama maa minnu bɛ sigarɛti min minnu bɛ taba min o n'u minfɛn ninnu a bilali ka gɛlɛn u ma ka se hakɛ min na ko an y'u bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a ko farajɛ jamana ninnu na mɔgɔw bɛ dolari wari caman de bɔ dɔw bɛ euro wari caman de bɔ yaasa o bɛ se ka solution sɔrɔ fɛɛrɛ sɔrɔ o ka se k'a dabila cogo min ka d'a kan o y'a kɔlɔlɔ dɔn mais o tɛ ka se k'a dabila an y'o fɛ yan nɔ maa hakɛ min bɛ o sigarɛtiw n'o tabaw nasiraw fɛ n'o tɛ ka se k'a dabila an bɛ maa caman dɔn a la a bɛ dankari o ka ɲɛnamaya la nka o tɛ ka se k'a dabila n'a fɔra ko k'a dabila ka d'a kan donna joli la ka se hakɛ dɔ la bilali man gɛlɛn bilen a tɔgɔ di a ma nɔgɔn bilen fiyewu nka ni sahabacɛ Mahdi ka dakuruɲɛ kelen k'a fɔ a ye k'a fɔ a dabila baara dɔ min ni a man di Ala ye ka d'a kan Ala ye kɛnɛya di e ma kɛnɛya min dira i ma Ala bɛna taa i ɲininka i ka kɛnɛya la e bɛ ka kɛnɛya in e bɛ ka fɛn dɔ ta min bɛ ka dankari o kɛnɛya in na o tuma Ala ye fɛn dɔ d'i ma i bɛ k'a tiɲɛ o la Ala bɛ taa i ɲininka a la baara dɔ baara min n'a man di Ala ye o la ale sina so k'a dabila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a ko nin ye misaliya ye misaliya min tiɲɛ yɛrɛ la ni o ye misalaba ye an bɛɛ lajɛlen kan ka an hakili jɔ nin fɛ kosɛbɛ ka baara kɛ n'a ye tuma o tuma n'i bɛ taabolo dɔ la ni a jirali la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la silamɛya kɔnɔ nin baara in man kan ka kɛ i ka silamɛya kanu i ka kira kanu i ka Mahdi kanu kan ka to i ka o baara in dabila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na nka n'a taara ka taa kɛ k'a fɔ e bɛ ko dɔ la a jirali la k'a fɔ nin man ɲi e ka Mahdi kanu i ka Ala kanu i ka kira kanu ma se k'a to e k'a dabila o yɔrɔ la yen a ko i ka kanu a ma se a se yɔrɔ la nka ninnu sahaba ninnu ka kanu i sera k'a to o kɛ i ko ba minnu kɛ k'an ka o da an ɲɛkɔrɔ sanga nin waati bɛɛ lajɛlen la. Nare Takbir. Quand les Sahaba obéissaient et montraient l'amour pour l'imam Mahdi, alayhi salatu wassalam, Allah montrait des miracles aussi pour leur fortifier leur foi. La prochaine histoire, ça concerne un miracle d'Allah. Hazrat Maulvi Azizuddin Saheb radhiyallahu ta'ala anhu raconte à propos d'un Ahmadi. Il dit qu'un dimanche, le matin, quand l'imam Mahdi alayhi salatu wassalam, il avait l'habitude de sortir dehors après la prière et aller se promener. Et lorsque l'imam Mahdi alayhi salatu wassalam, il est sorti le dimanche, un sahabi, il a dit, il est venu, il s'est présenté, il a dit, Hazour, demain c'est lundi,
je dois retourner au travail. Donc, donnez-moi la permission pour que je puisse rentrer chez moi et que demain, je puisse arriver au travail. Il devait prendre le train pour arriver chez lui. Normalement, il est dit que le Messie promis alayhi salatu wassalam donnait la permission. Mais ce jour-là, l'imam Mahdi alayhi salatu wassalam, il a refusé. Il lui a dit non, tu dois rester ici, tu ne dois pas retourner. Le Ahmadi, il était choqué, il a dit normalement, toujours, l'imam Mahdi alayhi salatu wassalam donne la permission, pourquoi aujourd'hui il m'a arrêté? Bon, l'imam Mahdi lui a refusé, il est resté. Le dimanche, toute la journée, il a attendu. L'imam Mahdi alayhi salatu wassalam lui a rien dit. Le lendemain, lundi, le jour où il devait aller au travail, le matin, il l'a vu à la prière, il n'a rien dit. Et il y avait un train par jour. Donc, à la prière, il ne lui a rien dit. Et il a raté le train de lundi aussi. Parce que le train, il était le matin à 8h, entre 8h et 9h. Vers 11h, l'imam Mahdi, il est sorti de chez lui. Il a vu cet Ahmadi et il lui a dit, maintenant tu peux rentrer chez toi. Tu peux retourner, prendre le train et aller chez toi. L'Ahmadi, il était choqué. Il a dit, maintenant, comment je vais retourner chez moi? Il est déjà 11h. Le train, il est déjà parti. Maintenant, c'est le lendemain que je vais arriver au travail et mon boss, mon patron, il sera fâché de moi et je devais présenter des excuses, etc., etc. Bon, il était en train de penser à tout ça. Il est arrivé à la gare et à sa grande surprise, le train, il était en retard de 2 heures. Donc, quand il est arrivé à la gare, peu de temps après, le train est arrivé. Et il est monté dans le train, et il est arrivé à sa destination. Mais le miracle ne se termine pas ici. Le premier miracle, c'est que le train était en retard. Regardez maintenant le deuxième miracle. Dès qu'il a pris le train à 11h, il est arrivé, c'était 2 heures de route. Il est descendu là-bas dans la ville, il a pris un taxi, il est arrivé au travail chez lui. Directement, il est parti au travail. Dès qu'il s'est assis sur sa chaise dans le bureau, il y a quelqu'un qui est venu lui dire que le boss, il est en train de t'appeler. Il venait de s'asseoir sur la chaise. Donc, il s'est levé, il a dit, ah, aujourd'hui, je suis arrivé très en retard, il sera fâché de moi. Peut-être il va même me punir. Bon, il était en train de réfléchir à tout ça. Il est arrivé chez son patron. Il a dit, oui, vous m'avez appelé. Il a dit, oui, je vois que tu es assis depuis le matin sur ta chaise. Tu as beaucoup travaillé depuis le matin. Donc, tu dois être seulement fatigué. Donc, tu n'as qu'à prendre repos, retourne à la maison et tu reviens demain. Parce que tu es fatigué, je te vois, tu es en train de travailler depuis le matin. Donc, le sahabi, il a compris que c'est Allah qui lui a fait voir, alors qu'il n'était pas assis sur sa chaise. Mais le patron, Allah lui a montré, comme si il est assis sur sa chaise et en train de travailler depuis le matin. Nare takbir. Ghulam Ahmad ki. Regardez, c'est ça. Les Sahaba, quand ils suivaient les ordres de l'imam Mahdi alayhi salam, sans aucune raison. Il n'y a aucune raison que non, aujourd'hui tu ne dois pas aller, tu dois aller demain. Mais eux, ils ont obéi. Et dès qu'ils ont obéi, Allah leur a montré des miracles. C'était en réalité pour fortifier leur foi. Et Allah les a fait passer par des épreuves. Donc nous aussi, des fois, on reçoit des ordres de la Jamaat. Et des fois, c'est sans raison que nous, on puisse comprendre. Mais si on obéit, c'est à ce moment-là qu'on va voir des miracles dans nos vies. Ça, c'est la leçon pour nous. Ako tariku min be danin ka o ye imam mahdi alayhi salam ka sahaba dɔ ye ka da ka sahaba minnu be dugu wɛrɛw la olu tun bɛ to ka na imam mahdi fɛ don minnu tɛ baarakɛdenw ye i n'a fɔ n'an b'a fɔ weekendw na o bɛ na ka na o waatiw kɛ imam mahdi kɛrɛfɛ ni ka segin ka taa bɛn ni baaradenw ye o ka yɔrɔw la a ko ni sahabakɛ in sanga ni waati semaine o semaine a bɛ na ka na waati kɛ imam mahdi kɛrɛfɛ dimanche sɔgɔma a bɛ sira ɲini mahdi fɛ a bɛ segin ka taa ka dugu la lundi don o kumana n'o ye ntɛnɛn don ye a bɛ taa ka baarakɛyɔrɔ la a ko nin don imam mahdi alayhi salam a ka taabolo dɔ tun ye n'a tila fajiri seli la a bɛ bɔ a bɛ taama dɔɔni
o sabakɛ nana ani Mahdi ye waati kɛ ɲɔgɔn fɛ o dimanche don sɔgɔma train de bɛ bɔ Kadian ni ka taa ale ka dugu la o train bɛ taa siɲɛ kelen tile kɔnɔ ni train taara ka ban o bɛ bali fɔ dugujɛ o train bɛ taa 8h ni 9h ni furancɛ kɔnɔna na sɔgɔma 8h ni 9h furancɛ kɔnɔ n'a taara o la ka ban fɔ a dugujɛ ni maa min m'a sɔrɔ i tɛ se ka taa bilen Imam Mahdi tilala ka fajiri seli la n'a ko a bɛ bɔ ka taa sina taama na sabakɛ ninnu jɔ Imam Mahdi ma alayhi salam a ko Imam Mahdi n bɛ sira ɲini i fɛ komi sini ye ntɛnɛn ye anw kan ka taa baarakɛyɔrɔ la o tuma n bɛ sira ɲini i fɛ sɔgɔmada in na n bɛna taa train ta ni ka taa n ka dugu la ka da kan ntɛnɛn sini an kan ka taa baarakɛyɔrɔ la a ko Imam Mahdi ko sabakɛ ma a ko ayi i ka tagali in to yen bi sabakɛ kabakoyala nin tɛ a ko daminɛ ye waati caman ale bɛ deli ka na Mahdi fɛ dimanche sɔgɔma ale bɛ sira ɲini a bɛ taa Imam Mahdi dun ko ale a kana taa bi a ma dalu di ale ma a ma kun fɔ a ye a ma kɔrɔ wɛrɛ fɔ a ye a kɔni ko cɛ ma ko bi tagali to yen bi tagali to yen ka kɛ sini a m'o fana fɔ cɛ yɛrɛ kamana gana ni train dun taara fɔ sini sɔgɔma 8h ni 9h furancɛ kɔnɔ ale dun mana o ta fana a bɛ heure 2 ɲɔgɔnna de boli ka sɔrɔ ka se a ka dugu la o heure 2 bɛ sɔn ka taa o bɛ sɔrɔ taa se fɔ tile ganfɛ o y'a sɔrɔ baara daminɛna n'ale ma se baarakɛyɔrɔ la waati la a ka patron bɛna a kɔrɔfɔ gɛlɛya caman bɛ se ka ale sɔrɔ hali baara cɛn yɛrɛ bɛ se ka ye a la a kamana gana nka a y'a to Mahdi ta la a ma kuma wɛrɛ fɔ o dugu jɛra ntɛnɛn sɔgɔma fana ale kun hakili la Imam Mahdi bɛna kɔn ka sira d'a ma ka d'a kan train taa waati dɔnnen don a ko dugu jɛra sɔgɔma Imam Mahdi ma kuma a sabakɛ kamana gannen don Imam Mahdi ma kuma fo tumana min na 9h a tɔgɔ di 11h waati ninnu na fo tilegan fɛ 11h waati train bɛ taa 8h ni 9h ni ɲɔgɔn cɛ fo 11h waati Imam Mahdi nana cɛ wele ka na a ko sisan kɔni ko n ye sira d'i ma ko i bɛ se ka taa train gare la i ka taa train ɲini ka t'i ka dugu la train taa waati ye 8h ni 9h ni ɲɔgɔn cɛ sira dira ale ma ntɛnɛn don fo 11h waati ale kɔni dabaliya banna sa baasi t'a la ale taara ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka taa train gare la a sera yɔrɔ la a taara ka taa sɔrɔ ko train ka taali bilala retard la ni heure 2 ye a taara train sɔrɔ yen train ka taali bilala retard la ko dɔ ye tagali bali fo 11h de train jɔlen sɔrɔ ale taara taa train sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ Allahu Akbar jɛ Allahu Akbar a ko cɛ taara ka taa don ka sigi train kɔnɔ a ko nin tɛ a kabakoma yɔrɔ yɛrɛ ye train ye heure 2 ɲɔgɔnna boli kɛ n'ale ye ka taa se a ka dugu la ale yɛrɛ jiginna ka bɔ train kɔnɔ kamana gannen don patron kana ale gɛn ka bɔ baara la kuma kana caya ale da la ale kana kɔrɔfɔ ale ma taa so bilen a sina to ka taxi ta ka boli ka taa a ka baarakɛyɔrɔ la a sera baarakɛyɔrɔ la a donna a ka bureau kɔnɔ ale y'i sigi yɔrɔ min ciden nana ko patron bɛ k'a wele a kamana ganna o kɔni nin y'a ko bɛɛ daminɛlen sa o ale kɔni mɔsɔmɔsɔnna o cogo la a taara patron fɛ taa se patron ka bureau la ko i bɛ ka ne wele wa ko patron ko awɔ a ko ne ɲɛ b'a la kabini sɔgɔma est-ce que n b'i ka bureau kɔnɔ yen kabini sɔgɔma e b'i ka bureau kɔnɔ yen baara la i sɛgɛnna bi baara la sa dɛ o tuma ne bɛ sira d'i ma i ka taa so sa i ka t'i lafiɲɛ sini i ka na baara la Nare takbir Muhammad Mustafa Ghulam Ahmad ki Ghulam Ahmad ki Nare takbir Allahu Akbar a ko Allah subhanahu wa ta'ala ye nin kabako in de jira a ko Imam Mahdi alayhi salam ka sahabaw tun bɛ Mahdi kanu min jira ani o bɛ kɔnɔnajɛla min ta ka Mahdi sɛgɛrɛ ni o labɛn sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ka Mahdi ka yamaruyakan waliya ka sɔrɔ o ma ɲininkali caman don a la a ko Ala tun bɛ kabako caman de jira sahabaw ninnu fana na u ka ɲɛnamaya kɔnɔ yasa k'u ka limaniya tɔ kɔ ka taa fɛ u ka limaniya yakubaya ka taa fɛ a ko ni sahabacɛ in a ye Mahdi ka yamaruya Mahdi ko kana taa a ye Mahdi ka yamaruya minɛ k'a waliya a ma ɲininkali caman don a la a ma ɲɛ kun a ma kɛlɛ kɛ Ala ye nin kabako in jira a la sahabacɛ y'a faamuya o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ale Mahdi labatoli min kɛ Ala ye nin kabakoya in jira ale fana na Ala y'a kɛ patron ɲɛna i n'a fɔ cɛ sigilen filɛ bureau la k'a sɔrɔ cɛ tɛ yen wa patron yɛrɛ mako ma se cɛ fana ma fo tuma min na cɛ yɛrɛ bakun nana ka na bureau kɔnɔ ka taa sigi a mako de jɔra a la o waati a kɛra ɲɛna fana k'a fɔ cɛ kun sigilen b'o yɔrɔ la kabini sɔgɔma ni ka tila ka permission d'a ma tun k'a ka taa so ka taa lafiɲɛ sini ka tila ka na baara la a ko o la ni an b'a fɛ Ala ka nu kabakoyaw ɲɔgɔnna jira an na an ka ɲɛnamaya kɔnɔ tuma min na ni yamaruya bɔla jamatu ɲɛmɔgɔw fɛ ka na tuma min na ni yamaruya bɔla kalifa fɛ ka na
o kuma na an ka jija ka o ɲamara ninnu minɛ sɛbɛ la ni kanu ye ka baara kɛ a kan ka sɔrɔ an ma ɲininkali caman don a la an ma fɛsɛfɛsɛ caman don a la an ma kɔrɔfɔli caman don a ko kɔnɔna na n'o kɛra ala ye kabakoya min jira ninnu sahaba ninnu na a b'o ɲɔgɔnna jira an yɛrɛ fana na. Nare takbir. Allahu akbar. Muhammad Mustafa. Allahu Ghulam Ahmad ki. Jai. Ghulam Ahmad ki. Jai. Hazrat Mir Mehdi Hussein Sahib, Razila Ta'ala anhu, il raconte qu'un jour, l'imam Mahdi alayhi salatu wassalam l'a appelé. Il a dit que tu dois aller acheter du combustible. À cette époque, on achetait le bois, il n'y avait pas de gaz ou quoi, pour la cuisine de la maison du Messie premier. Il a dit que mais avant le soir, tu dois revenir. C'est le dernier. Il y a beaucoup d'histoires, mais c'est la dernière que je vais présenter, comme c'est bientôt l'heure de la prière. Mais il lui a dit, avant le soir, tu dois revenir. Il est parti dans le marché, il a vu aucun boutiquier vendait le combustible. Il était très inquiet. Il est monté sur la mosquée, le toit de la mosquée Moubarak, et il a commencé à prier. Hazrat Mir Mehdi Hussein Sahib. Il a dit, oh Allah, je ne sais pas dans quelle direction partir. Et il ne faut pas que je parte à l'est et je ne trouve pas. Et l'imam m'a dit, il m'a dit de revenir le soir. Donc guide-moi vers où, dans quelle direction je dois aller pour aller chercher le combustible. Il était en train de prier et il a reçu la révélation que tu dois aller nulle part. Le combustible va venir ici chez toi. Allahu akbar. Il a reçu cette révélation, il s'est assis, il a commencé à attendre parce qu'il a reçu cette révélation. Après un peu de temps, il a dit, il ne faut pas que c'est mon esprit lui-même qui m'a fait donner cette idée, ce n'était pas une révélation. Il était inquiet. Donc il est descendu de la mosquée, vite, il est sorti de la ville, il allait, et puis il a dit non, si c'est de la part de Dieu et le combustible va venir à Qadian et moi je ne suis pas à Qadian, tout sera gâché. Il est revenu à Qadian. Il était assis et la ménagère de la maison du Imam Mahdi l'a vu dans la mosquée. Il a dit, Mehdi Hussein, toi, Imam Mahdi il a dit de partir aller acheter du combustible et toi tu es assis ici dans la mosquée. Moi je vais aller dire à Imam Mahdi que tu n'es pas parti, tu ne l'as pas obéi. Il a essayé, non. Il a essayé de l'expliquer mais elle n'a pas voulu écouter, elle est partie. Maintenant il est inquiet. Il est inquiet que maintenant si le combustible ne vient pas, la ménagère elle a déjà dit qu'il est assis, il n'a même pas fait d'effort. Il s'est levé, il est ressorti, il a dit non, je vais aller chercher encore. Quand il était en train de chercher, il a dit non, j'ai reçu cette révélation, Allah sera fâché de moi. Que quand je t'ai dit que ça va venir ici, pourquoi tu es en train de sortir dehors? Il est revenu. Il a commencé à attendre. La prière de Assar, elle est partie. Maintenant, l'heure du coucher de soleil s'approche. Il est très inquiet. Et puis de loin, il a vu quelqu'un qui est venu avec un âne, un chariot, avec du combustible. Et il a commencé à crier que oui, je suis en train de vendre le combustible. Celui qui veut acheter, il n'a qu'à venir. Vite, il s'est précipité. Vite, il est parti là-bas. Quand il est arrivé là-bas, il a vu il y a déjà 12 autres personnes qui sont là prêtes pour acheter le combustible. Et lui, c'est le 13e. Il s'est dit, comment je vais faire maintenant? Tout le monde veut payer. Il a essayé. La personne, elle n'a pas voulu vendre. Et déçu, il est revenu s'asseoir dans la mosquée. Il a dit, maintenant, c'est bientôt le coucher de soleil. Je ne peux même plus sortir dehors, aller chercher ailleurs. L'imam Mahdi sera fâché de moi, contre moi. Il était en train de réfléchir que le commerçant avec l'âne, il est venu. Il a dit, je n'ai pas voulu vendre aux 12 autres. C'est à toi que je vais vendre. Donne-moi l'argent que tu as, donne-le-moi. Et c'est comme ça qu'il lui a donné l'argent. Il a pris le combustible. Il est parti chez l'imam Mahdi, il lui a donné. Regardez les Sahaba. Ils recevaient les révélations. Ce n'est pas une petite chose. Peut-être c'est une petite histoire que c'est combustible. Mais si on regarde de près, Allah faisait des révélations sur les Sahaba. Et quand, avec sincérité, ils voulaient obéir, Allah les aidait aussi. Et il a accompli ce que l'imam Mahdi lui avait dit de faire avant le coucher de soleil.
Il est venu, il a présenté le combustible à l'imam Mahdi alayhi salatu wassalam. Hazrat Mir Mehdi Hussein Sahib. Nare takbir. Allahu Ghulam akbar. Ahmad ki. Jɛ. A ko o kumana tariku laban min bɛ ale fɛ k'o kɛ misaliya ye an bɛɛ lajɛlen ye imam mahdi alayhi salam a ka sahabaw ka kɔnɔnajɛlenya la an'u ka mahdi kanu na a ko o de ye sahaba dɔ ye a bɛ fɔ a ma Mir Hussein Sahib a ko o sahabakɛ in a kun bɛ mahdi ka du kɔnɔ imam mahdi alayhi salam ka d'a kan o waati gazi tun tɛ yen fɛn wɛrɛ tun tɛ yen o tun bɛ lɔgɔ de minɛ ka tobiliw kɛ n'a ye ka guwa kɛ n'a ye lɔgɔ tun tɛ du kɔnɔ imam mahdi alayhi salam a ye wari bɔ k'a di sahabakɛ in ma ko a ka taa lɔgɔ ɲini ka na n'a ye nka a ka jija yanni tile bin kuma cɛ a ka segin ka na ni lɔgɔ ye o sahabakɛ ale bɔra o tuma na a b'a fɛ ka taa lɔgɔ ɲini a bɔra a yalala dugu fan bɛɛ fɛ a ma lɔgɔ sɔrɔ dugu kɔnɔ o tuma fo a ka taa dugu kɔ ka sa ka taa lɔgɔ sata ɲini nka ale t'a dɔn a kan ka taa sira kelen min fɛ ka d'a kan a mana taa sira dɔ fɛ n'a ma taa sɔrɔ yɔrɔ la yen n'a ko a bɛ taa fan wɛrɛ fɛ o tuma tile bɛna ban k'a to yala la a kamana gannen don a dun ka segin ka na bololankolon ka sɔrɔ lɔgɔ ma sɔrɔ min bɛna minɛ imam mahdi ka du kɔnɔ o kamana gan b'a la a seginna ka na yɛlɛ misiri biri sanfɛ a yɛlɛla misiri biri sanfɛ min kɛ a ye ala wele a ko ala k'ale dɛmɛ ale kan ka taa fan jumɛn de fɛ kini fɛ wa numan fɛ wa fan jumɛn fɛ yasa a ka se ka lɔgɔ sɔrɔ joona ka na a ye ala wele o ala wele furancɛ kɔnɔ misiri biri sanfɛ a ye kumakan dɔ mɛn a tulo la n'o ye wahayukan ye ala yɛrɛ kumana a fɛ ala ko kana taa yɔrɔ si lɔgɔ bɛna i sɔrɔ du kɔnɔ yan sabakɛ ye o mɛn min kɛ a ko baasi t'a la a jiginna a minɛ sigi misiri kɔnɔ a seginna ka waati kɛ a ko ne ye kumakan min mɛn n'a y'a sɔrɔ ko ala ka kumakan tɛ ko ne yɛrɛ ni mun yɛrɛ de y'a bila n tulo kɔnɔ nin cogo la ten ni yɛrɛ nɛgɛnkan de don ni tile binna ka n sigilen to yan nɔ n'i ma na ni imam mahdi ka lɔgɔ ye min mun fɔ a ko a bɛ bɔ ka taa lɔgɔ ɲini a girinna ka bɔ a hakili y'a sɔsɔ a ko n'a y'a sɔrɔ ko ala ka kumakan fana don ni n y'o mɛn tulo la ka tila ka taa tuguni a bɛ k'i n'a fɔ n ye n tulo gɛlɛya ala ka kumakan kɔrɔ ala ko n ka to k'a bɛna n sɔrɔ yan nɔ ne ka tila ka taa tuguni o tuma n ye ala ka kuma sɔsɔ a seginna ka na sigi tuguni o tuma na a tɔgɔ di muso dɔ bɛ yen min baara kɛ imam mahdi ka du kɔnɔ a ka baarakɛdɔ dɔ baarakɛden nana ka na a sigilen sɔrɔ misiri kɔnɔ a ko imam mahdi ko i ka taa lɔgɔ ɲini ka na min bɛna minɛ du kɔnɔ halisa e sigilen misiri kɔnɔ yan nɔ n bɛna taa ɲɛfɔ imam mahdi ye ale ko kana taa a ko a bɛ kuma denni fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na muso in ma sɔn muso in taara ale kamana gannen sigilen bɛ misiri kɔnɔ o tuma na a y'i to o la fo ka taa ladara tɛmɛ a kamana gannen bɛ yen a tilala ka bɔ ka taa misiri biri sanfɛ a y'i to o yɔrɔ la yanni tile bin kuma cɛ a ɲɛ bɛ wotorotigi dɔ la a bɛ ka na lɔgɔ falen don wotoro kan a tɔgɔ wotoro kɔnɔ ka na a girinna ka jigin ka boli ka taa k'a bɛ taa lɔgɔ san yanni ale ka se wotorotigi ma a taara ka taa maa 12 de sɔrɔ ale ɲɛ minnu bɛɛ lajɛlen bɛ wotorotigi kɔrɔ k'u bɛ lɔgɔ san ale ye maa 13 ye wotoro kelen bɛɛ lajɛlen k'u bɛ lɔgɔ in san ale ye maa 12 ye ale yɛrɛ kɔni y'a ye san cogo ti nin na a kamana gannen seginna ka na du kɔnɔ sa a bɛna kɛ min ale t'o dɔn ale bɛ sɔn min na wotorotigi ma sɔn ka lɔgɔ feere ninnu si ma a tɛmɛna nin bɛɛ lajɛlen na ni kana jɔ ale la da la a ko ne ma sɔn ka lɔgɔ feere ninnu si ma mun b'a fɛ ka feere e de ma o tuma nana lɔgɔ kana d'i ma fo a ka du kɔnɔ a ko o tuma nin ye kɛnɛkan misaliya ye imam mahdi ko dɔ bɛna fɔ ko ka taa lɔgɔ san ka na nin ye kuma nafama ye wa a ko kuma nafama don ka d'a kan mun na imam mahdi ka sahabaw nin b'a jira k'a fɔ o tun bɛ wahayu sɔrɔ ka bɔ ala fɛ o bɛ ala ka kumakan yɛrɛ sɔrɔ o ka mahdi kanu ani o ka cɛsiri n'u ka yɛrɛ di o kɛra sababu ye ala yɛrɛ y'o kanu ni ala tun bɛ kuma o fɛ a ko an b'o de walala sɔrɔ nin kɔnɔna na o tuma n'an yɛrɛ fana bɛ fɛ ka o jɔyɔrɔ ɲɔgɔnna sɔrɔ fo an ka mahdi kanu jira fo an ka jira sanga ni waati bɛna labato o tuma na ani kɔnɔnajɛlenya n'o kɛra an yɛrɛ bɛ ninnu ka jɔyɔrɔ ɲɔgɔnna sɔrɔ Nare takbir. Muhammad Mustafa. Muhammad Mustafa. Ghulam Ahmad ki. Nare takbir. Chers frères et sœurs, j'avais amené beaucoup d'histoires comme ça, mais le temps ne me permet pas. À la fin, je veux seulement dire que nous ne sommes pas à l'époque de l'imam Mahdi alayhi salam. Mais par la grâce d'Allah, nous avons son successeur, le calife. Le 5e calife, Hazrat Mirza Masroor Ahmad Ayyadullah Ta'ala bin Aziz. Zindabad. Donc, les Sahaba, l'amour qu'ils avaient pour le Messie promis Imam Mahdi alayhi salam. Nous aussi, de la même manière, on doit avoir un amour pour son calife de l'époque. Et cet amour ne doit pas être seulement de la bouche, j'aime, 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 mais en pratique, il n'y a rien. Il y a beaucoup de gens qu'on va trouver qui disent on aime, mais ici, il n'y a rien. Même si de la bouche, personne ne parle,
Mais ici, dans le cœur, l'amour doit être. Ça, c'est plus important que ici. Là, la bouche, on n'a pas besoin. Là, il voit le cœur. Oui. Comme les Sahaba du Messie promis, l'amour était ici. Il n'était pas sur leur bouche qu'ils criaient dans les coins de rue, on aime, on aime. C'était ici. C'était dans leurs actes. Ils étaient là prêts à tout faire. Leur vie, leurs biens, leurs enfants, leur temps. De la même façon, nous aussi, chers frères et sœurs, pour le calife, notre amour doit être de la même façon. À ce moment-là, la bête qu'on a fait à l'imam Mahdi va servir à quelque chose. Mais si notre bête, c'est seulement de la bouche, mais ici, c'est zéro, dans les actes, c'est zéro, cette bête ne sert à rien. Notre bête, à l'imam Mahdi et à son calife, va nous servir si cette bête reflète dans nos actes, dans nos œuvres, dans l'amour que nous avons dans le cœur. À ce moment-là, elle sera bénéfique pour nous. Cette obéissance, cet amour pour le calife. Qu'Allah fasse que nous puissions montrer le vrai amour, comme les Sahaba ont montré pour l'imam Mahdi, nous puissions le montrer pour le calife de cette époque. Non seulement de la bouche, mais de nos actes. Que nous puissions inculquer cet amour non seulement dans nos cœurs, chez nos enfants, chez nos épouses, dans notre famille, et que cet amour puisse continuer de génération en génération, et que cet amour ne puisse pas se terminer avec nous, mais on puisse le transférer dans nos enfants aussi, cet amour. À ce moment-là, ce sera bénéfique. À ce moment-là, on va réussir. À ce moment-là, la bête que nous avons faite à l'imam Mahdi va servir à quelque chose. Qu'Allah nous donne la possibilité de transférer cet amour dans notre future génération aussi. Qu'Allah élève le rang des Sahaba, du saint prophète sallallahu alayhi wa sallam et les Sahaba du Messie promis alayhi wa sallam au paradis. Et qu'Allah fasse que lorsque nous allons quitter ce monde, qu'Allah nous donne la compagnie de ces Sahaba, dans la compagnie du saint prophète sallallahu alayhi wa sallam et dans la compagnie du Messie promis Imam Mahdi alayhi wa sallam. Nare takbir. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Karamɔgɔkɛ ko ale ka kuma laban o de ye an ka faamuya k'a fɔ an bɛ waati min na tiɲɛ don an tɛ imam mahdi alayhi salam ka tile la. Imam mahdi ale tɛ yen bilen, a ka kalifaw tɛ yen, a tɔgɔ de a ka sahabaw tɛ yen. A ko nka an bɛ waati min na an bɛ kalifaw ka waati de la. Kalifa duurunan Hadrat Mirza Masrur Ahmad ayyadahullahu ta'ala bi nasril aziz, an bɛ ale de ka waati la. Ale de an ka kalifa ye, ale de ye mahdi nɔnabila ye an cɛla bi. A ko kuma na an kan ka kanu de jira ka ɲɛsin kalifa ma ani kalifa ka nɔnabilaw. O kuma na kanu a ko dalefɔli tɛ dɛ, k'a fɔ da la an b'a fɛ a ka di an ye, kalifa ka di an ye. A ko dalefɔli in tɛ dɛ, fo kanu de ka kɛ dusukun na. A ko imam mahdi alayhi salam ka sahabaw a bɔra ka minnu ka misaliya jira. A ko ale ka papiye bɛɛ kun falen don ni i n'a ɲɔgɔnna caman de ye, nka waati ma labɔli kɛ. A ko sahaba ninnu ka mahdi kanu a tun bɛ o dusukun de la. A ko dusukun ta in de ka bon, ala mako bɛ o de la, ala bɛ o de lajɛ. Nka da la k'a fɔ da la k'a sɔrɔ a tɛ dusukun na, a ko ala mako tɛ o la. O kuma na ko an y'u ka jija an ka mahdi kanu, an ka kalifa kanu, a ka sabati an dusukun de la. A ko n'o kɛra o de bɛ an nafa. A ko an ye o misaliyaw de ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Nka ni a tɛ dusukun na ko a t'an nafa dɛ. O kuma na a bɛ dugawu de kɛ a ka kuma laban na. A ko ala subhanahu wa ta'ala a ka an dɛmɛ yaasa imam mahdi alayhi salam a n'a ka kalifaw o kanu o bɛ se ka sabati an dusukun na kosɛbɛ kosɛbɛ, ka sɔrɔ a ma kɛ ni nɛnkun na fɔli dama ye. O kanu in fana a kana dan dalafɔli la, nka a ka ye an ka taabolo bɛɛ lajɛlen na, an n'an ka kɛwale bɛɛ lajɛlen na. Tumana min na ni an bɛ ka se ka an ka waatiw di, an bɛ se ka taa an niw di, an bɛ ka se ka i ka dɔn ka fɔ an ka nafolow di. O kumana diinɛ ka ɲɛtaga sira fɛ, amadiya ka ɲɛtaga sira fɛ, a ko o de b'a jira k'a fɔ an ka kanu ye kanu yɛrɛ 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 de, kanu in bɛ an dusukun na. A ko hali n'an m'a fɔ da la, nka an ka kɛwale b'a jira k'a fɔ a b'an dusukun na. Tumana min na ni an bɛ ka an ka nafolow di, an bɛ ka an ka waatiw di, an bɛ ka an ka niw di, o de b'a jira k'a fɔ a b'an dusukun na. A o kumana an kana sɔn fana kanu in a ka dan an yɛrɛ dama ma dɛ. An ka kanu in sama ka se an wolodenw ma, an'an furumusow ma, an'an ka dukɔnɔnaw na. O kumana ale bɛ dugawu kɛ ala ka alakira ka sahabaw ani mahdi ka sahabaw ninnu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔw kɔrɔta alikiyama don na. Ni an bɛ fatɔ don min, o kumana ala ka an wuli ka fara ninnu sahaba kunnadiw kan. O kumana ala kana kanu in da an yɛrɛw ma, ala ka kanu in dugumɛ an denw na an'an ka denbaya la fo ka taa se waati bɛɛ lajɛlen na. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nare takbir.
Muhammad Mustafa, Ghulam Ahmad ki, Ghulam Ahmad ki, Nare Takbir.